Sɔgɔmadon jɛmukan lamɛnbagaw Shirifula TV Jabarani sanfɛ an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ fo Mali kɔkan na an b'a fɔ aw ɲɛna n k'aw bisimila ni aw ka jɛmukan mandi sɔgɔmadon ale de ye dabɔtɔ ye ka tɛmɛ ni baaraw ye yani an ka don baaraw kɔnɔna na a ka kan an dɛmɛba jɛkulu jɛmukan in kɔnɔna na ni o ye Nouveau Soleil ka produit ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka produit zaraw an ka taga olu de ɲɛmada fɔlɔ okumu kɔnɔna na Tezara ni ale premier mɔlen don an bɛ segin ka taa an ka technicien fan fɛ ka se ka taa Tezara premier k'ale shuru ko min ka sɔrɔ ka segin ka don jɛmukan o kɔnɔna na Amona e ka ni dey abe min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nɛnɛ bara ni Afrique bɛɛ ni nɛnɛ ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ni tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma Tezara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko jara Tezara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den i y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye Allah Tezara ayiwa ni an kɛlen ka Tezara ale premier min an b'a fɔ an lamɛnba jɛkulu ɲɛna k'u bɛɛ lajɛlen ka Tezara kɛ u tagama ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna ma u tɛna fɔ u jigi kɔ o la n'an bɔra Tezara la i n'a fɔ an ka jɛmukan a sigilen don ɲɔgɔn ka cogoya minnu na yaasa an fari ka foni halisa ka se ka tile journée tɔ diya an bɛ taga an ka technicien fan fɛ ko kura an ka zikiridala minnu bɛ yen Karim Bamba olu ka nɔbila b'an bolo yan nɔ ko min ma k'u boli fɛ an b'o fana ɲɛmada dɔɔni ka sɔrɔ ka segin ka na kunnafoni bala dayɛlɛ kanubagaw olu ye Ni kelen min bɛ an kunna mɔgɔ kan k'u
sécurité la obi mogo la tanga don kare moni bama kala de kaye ola se boni fentiguma beki revolution Haiwa ni tun ye Karim ni Bamba ye u ka nɔbila u ko min ma ko bolimafɛn ni ma yira k'a fɔ ko an minnu bɛ sirabaw ka don o don sirabakan boli la an ka hakili to an yɛrɛ la barika da ka bolikojugu u bɛ se ka kɛ kasara ye a bɛ se ka dankari adamaden yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la an b'a dɔn k'a fɔ maa minnu mana kɛ jabaranin kɔrɔ ni sanga in kɔnɔna na ka sanga ni Karim ni Bamba ka ni nɔbila in ye u ye ladilikan olu faamu o de b'a to an bɛ taga an ka kunnafoni bala o kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na jɛmukan kanubaga caman sigilen don jabaraniso kɔrɔla la u bɛ se ka faamuya sɔrɔ bi kunnafoni ko u taabolo la cogoya min na ayiwa n'an donna an ka kunnafoni balan kɔnɔna na an bɛ an ka fasiri fɔlɔ min ta o de ye essor ye n'an ye essor ta i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana finitigiw ka gun kan ni o ye sɔrasiw ye i b'a ye k'a fɔ kunun kɔni laseliw kɛra ka sanga ni an ka jamana journal ba yɛrɛ ye k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an ka sɔrasi ɲɛmɔgɔ caman na ko olu kɔni bɔra sɔrasiya baara o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ généraux dɔw la ni o ye Abbas Dambele ka taa se Nɛma Sagara ma ko olu kɔni bɔra u ka sɔrasiya golo kɔnɔna na ko dansigiriw ka sɔrasiya baara la Mali jamana o kɔnɔna na nin kɔni laseli kɛra an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka sanga ni ale ka décret présidentiel dɔ ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni généraux ninnu ni o ye Abbas Dambele fo ka taa se Nɛma Sagara ma k'u kɔni minɛlen don k'u bila bɛrɛ la kabi utu kalo tɛmɛnen k'o sababuya kɛ ko sɔmi tun kɛlen don u la jamana ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ ko jamana basigi ko u tun bɛ fɛ ka o ɲagami olu fana kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ sɔrasi ɲɛmaa caman olu de fana bɔra u ka sɔrasiya baaraw la kunu ka fara ni généraux fila kan i b'a ye k'a fɔ maa minnu kɔni ni olu kɔni bɛ nin ko in kɔnɔna na k'u bɔra sɔrasiya baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a fɔ cogo min na Abbas Dambele ani Nɛma Sagara kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ lieutenant colonel dɔw fana b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Keita Mɔrɔ Sidibe Mamadu Di Cɛkɔrɔ Jara ka taa se Sunkalo Job ani Baba Dambele ma olu fana kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ capitaine dɔw fana b'a la n'olu ye tali kɛ Mohamed Ouattara Seku Amadu Fane ani Magasi Tunkara k'olu fana bɔra sɔrasiya baara la Mali jamana kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaa président Assimi Goïta ni ale ye général d'armée ale ka décret présidentiel in kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana lakanako ani an ka finitigiw yɛrɛ ka ministre la ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale fana ye yamaruya di ka dansigi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sergent chef Bukari Karakojo ale ka sɔrasiya baaraw la ni ale ye armée de terre ye ko ni hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ta k'o sababuya kɛ ni maa ninnu yɛrɛ minɛli ye k'u don bɛrɛ la utu kalo tɛmɛnen i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na ni sɔmi tun kɛn b'u la k'a fɔ ko u bɛna jamana o kɔni lakana bisi basa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɔni ye kunnafoni ye an ye min bɔ essor kɔnɔna na ka sanga ni u ka sɔgɔmada in na bɔli ye Sulemani Sidibe ale ka fasiri don. N'an ye essor bila an bɛ indépendant ta n'an ye indépendant ta ka sanga ni olu ka sɔgɔmada in na nɔbila ye nin fasiri in yɛrɛ sɛbɛnna YC ale de fɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanubɔyɔrɔba min tun bɛ Sikaso mara la ni o ye Morila ye ko o baaraw kɔni bɛna nun don kura ye Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni Mali cakɛda ye min ka baara ɲɛsinnen don sanuko koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye SOREM ye ko nin wagati in na Morila kɔni sanubɔyɔrɔ o baara bɛɛ lajɛlen kalifalen don Mali jamana na ka tɛmɛ ni SOREM ka baaraw ye o siratigɛw de fɛ SOREM maaw olu filɛ ni ka na baara in kɔni tɛgɛnɔ bila sɛbɛnkura u tɛgɛnɔ bila o la ka sanga ni u ni américain dɔw olu ka baara kɛ ɲɔgɔnya ye Morila sanubɔyɔrɔ in bɛna kalifa américain minnu na u ka baara kɛ yen nɔ Mali jamana ka yamaruya o kɔnɔna na nin sɛbɛn in kɔni a tɛgɛnɔ bilali k'a kun de ye ka se ka baaraw kɔni mun don joona joona Morila sanubɔyɔrɔ kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔna na bari a yira k'a fɔ
ni wati laba nunu na sanubɔyɔrɔ in tun datugura k'a sababu kɛ gɛlɛya dɔw ye nka kabi sanubɔyɔrɔ in bilala Mali jamana ka bolo kan ni o ye sorɛmu maaw ye baarakuraw kɔni bɛ ka nun don o siratigɛw de fɛ nin tɛgɛnɔbila in kɛra u ni Amerikɛnw ka sanubɔ cakɛdaba dɔ ni ɲɔgɔn cɛ baaraw mina kalifa min na o ka se ka sanubɔyɔrɔ kura in ni o ye morila ye ka a baaraw nun don joona nin baara in seereya la Professeur Amadou Keita fɛ ni ale ye an ka jamana yɛrɛ sanubɔ ko o minisiri ye ka fara ale ka a tɔɲɔgɔnkɛ musakako minisiri ni o ye Aluseni Sanu ye ale fana tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna na u fila bɛɛ y'u ka nisɔndiya foli kɛ ka sangani ni sanubɔyɔrɔba in ni o ye morila ye a dayɛliliko kura ye Mali jamana kɔnɔna na barika da kan ko nin sanubɔyɔrɔ in a nafa ka bon Mali sɔrɔ ko binankun o yakubayali la kosɛbɛ baara ninnu kɔnɔna na sura min yɛrɛ maa ɲɛma ni o ye Cegu Traoré ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na tɛgɛnɔbila yɛrɛ kɛra ale de ni Amerikɛnw ka nin cakɛdaba in ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin b'a yira k'a fɔ k'an ka jamana ɲɛmaw fasiri sɛbɛnbaga ka fɔ la ko nin b'a yira k'a fɔ u wililen n'u ka jɔ hali bi Mali dugukolo nafa sɔrɔ siraw u ka se ka yakubaya ani maliyɛnw yɛrɛ ka se ka nafa sɔrɔ u ka dugu jukɔrɔ nafaw la o siratigɛw de fɛ kɛnɛ in kɔni a masirila kosɛbɛ ni maba caman o yeli ye kɛnɛ kan ko ni Ala sɔnna ma ni sanubɔyɔrɔ in ni o ye morila ye a bilatɔ min filɛ nin ye sen kan kokura ko bɛna kɛ sababu ye ka baara tanya k'o kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na bari ko n'a dayɛlɛnna a bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka baara di sifinnakaw yɛrɛ ma kosɛbɛ ani maa minnu fana tun bɛ baara yɔrɔ kofɔlen in na ni o ye sanubɔyɔrɔ in ye ni gɛlɛya fɛ olu tun bilala ka bɔ baara la ko ni nin sanubɔyɔrɔ in n'a nun donna kura ye ni o ye morila ye Sikaso mara o kɔnɔna na ko a bɛna kɛ sababu ye o maaw ka segin u ka baaraw kɔnɔna na tuguni ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni sanubɔyɔrɔ in yɛrɛ ni o ye morila SA ye ko sanu caman de bɛ se ka sɔrɔ a yɔrɔ in na barika da kan hali bi ko sigi bɛ se ka kɛ ni sanu minnu tɔnɔ bɔli ye yɔrɔ in na o bɛ se ka t'i jɔ fo tɔni 2,000,000 ani a kunkan fɛn na halisa nin ye fasiri a ye min bɔ indépendant kɔnɔna na sɔgɔmada in na YC ale ka nɔbila don ka sanga ni u ka sɔgɔmada in na fasiriw ye. N'a ye indépendant bila an bɛ indicateur du renouveau ta n'a ye indicateur du renouveau ta i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ AES jamanaw n'o ye farafinna cɛncɛn jamana sabaw jɛtɔn ye olu ka bugunatigɛ sɛbɛnko binankun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la passeport i b'a ye k'a fɔ sɔngɔ kuraw kɔni olu bilala sen kan yaasa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bugunatigɛ sɛbɛn ni o ye passeport ye a sɔrɔ nɔgɔya la nin kɔni hakilina in kɔni a taara nin jamana saba ma ɲɛma fɛ yaasa taa ni segin o ka se ka nɔgɔya nin jamana saba in o kɔnɔna na ka sanga ni nin passeport in yɛrɛ o bilali ye sen kan passeport in yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ jamana saba in bɛɛ a bɛ olu ka taa ni ka segin a b'o bɛɛ kɛ kelen ye barika da kan i bɛ se ka bɔ Mali la yan ka taa Burkina ni nin passeport kelen ka sɔrɔ gɛlɛya tɛ fo ka taa se Niger ma ka sɔrɔ gɛlɛya tɛ o siratigɛw de fɛ sɔngɔko nasiraw fɛ u ye a lajɛ ka se ka sɔngɔ kura di passeport ninnu ma sɔngɔ kɔrɔ ninnu ko caman bɔra olu la bari n'i y'a ta k'a lajɛ passeport in bɛna di sɔngɔ kura min na o bɛ t'i jɔ 9,000 de la o ye a sira jan ye mɛ ni maa minnu mako bɛ a sira surumani na minnu mako bɛ teliya la ko olu bɛ se ka t'i jɔ 18,000 na ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a sanga ni sɔngɔ kɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ a sira jan na ni o bɛna di 9,000 na ko 2,000 kɔni o bɔra o kan n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ a sira suru na ko n'i y'o sɔngɔ kɔrɔ ni o sɔngɔ kura la i b'a ye k'a fɔ 4,000 o de bɔra a la ko nin baara in kɔni kɛra an ka jamana sabaw fɛ yaasa taa ni segin ani jago o bɛ se ka yakubaya cogo min na nin jamana saba o kɔnɔna na nin fana ye fasiri an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ ka sanga ni u ka sɔgɔmada in na bɔli ye ka se ka o da aw tulo kan. Min bɛ tali kɛ an ka dɛmɛbajɛkulu la ni o ye Tezara ye nin b'a to an b'an sɛnsɛn ka taga olu fan fɛ Tezara 2e ka taa o min yaasa ka se ka place di rubrique musoya tɛ mɔnɛ ale ma bari b'a dɔn alamisadonyaw mana se i b'a dɔn k'a fɔ musolakaw bɛ caya jabaranin kɔrɔla la k'a sababuya kɛ an ka nin rubrique dumanba in ye ko musoya tɛ mɔnɛ nka sani an ka madame Marco bisimila an bɛ taa Tezara 2e min fɔlɔ. Ne ye Tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di
wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye Lɛzara ye. Ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ. K'aw to ne mini na, a b'aw kolo sigi, k'aw mɔdiya. O de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa? Ne de don tomate concentré Zara. Ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sare. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye. A bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Ayiwa ni kun ye Tezara kun filanan ye i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na ni Tezara kun filanan bɔra an bɛna kɛnɛ di rubrique musoya tɛ mɔnɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale yɛrɛ bɛ lase an baarakɛɲɔgɔn Madame Marco Safiatou Sidibe fɛ ka bɛn ni alamisa o alamisa ye jɛmukan o kɔnɔna na. Safiatou yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ o sanga kɔnɔna na an bɛ kuma di a ma a ka foli kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaajɛkulu ma ani min b'a bolo bi ka yira an na musoya tɛ mɔnɛ o kɔnɔna na a ka se k'o da an tulo kan. Madame Marco ni sɔgɔma. Nsan sɔgɔma. Ko ni baasi t'i la. Baasi tɛ yen. Kow bɛ cogo di? Kow tɛ cogo la. Yɔrɔ ye sansi caman sɔrɔ ka kɛ moto kɔnɔ bi ka na. Mun bita sɔrɔ la. Bita sɔrɔ la. Mais mun bɛ na moto b'u la ka segin o sɔrɔ la. Safiatou ayiwa ni ko ten Safiatou an b'i fo k'i barikada. I yɛrɛ ni sɔgɔma da la. Nse a diyara n ye. Ka an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan farafinna ani farajɛ la. Kosɛbɛ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u k'u bisimila an ka rubrique man di i yɛrɛ ka fɔ la. An ko min ma ko musoya tɛ mɔnɛ ye. Kosɛbɛ. An ka musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ Lala Kuyate i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogo min na dɔgɔkun o dɔgɔkun muso cɛsirilen dɔ de bɛ k'an bolo. An bɛ min ka baara kelenw a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔw daŋɛnɛmaya k'a jira maaw la k'a jira musow la u k'a dɔn k'a fɔ ko kalan tɛ se ka kɛ I bɛ sigi k'a fɔ ko n ye nin kalan nin kɛ n ka se ka nin baara fo n ka nin baara de sɔrɔ walima n bɛ n da so kɔnɔ n ma kalan ni ma ba nin baara in ni ma sɔrɔ k'o kɛ n bɛ n da o kɔrɔ k'a fɔ I bɛ se ka dɔ kɛ I bɛ se ka maa fɛn dɔ la k'a yɛlɛma ka kɛ nafasɔrɔda ye ka sɔrɔ hali I m'a ye mɔgɔ la o ye wulikajɔ a bɛ wulikajɔ de cɛsiri de kofɔ muso kunda wa muso yɛrɛ kunda o ye belebeleba de ye parce que ni muso wulila ka cɛsiri o ko b'a yɛrɛ nka nin dɔgɔkun in kɔnɔ muso cɛsirilen min b'an bolo ale tɔgɔ ko Adamu Teli ye finikalala de don atelier de couture b'a bolo ani cɛw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ comme ani musow bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na Adamu Teli an wulila ka s'a ma nin dɔgɔkun in na an ye min sɔrɔ a kan n'i ka yamaruya ye kosɛbɛ an bɛ t'o lajɛ ka na n'Ala sɔnna. Aw bisimila an ka bi musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ muso cɛsirilen min b'an bolo bi ale tɔgɔ Adamu Teli. Adamu ye atelier de couture tigi ye a bɛ kalali kɛ kalalikɛlaw b'a bolo wa ni Adamu ka atelier de couture marché sumayara wagati min na a bɛ jago kɛ gulokiba don a kana jan y'o bɛɛ cɛ Adamu Teli a ye kalan dɔɔni kɛ. Bon n nana baara in na cogo min na n ye defu kɛ Mali la yan nɔ n ye defu kɛ ni ma defu sɔrɔ a jouera n kan n tɔntɔn nana bɛn na ko bon ko an ka taa Côte d'Ivoire ni n taara hakili bɛ sigi donc n taara o la n tagalen n ye congé 3 mois kɛ yanni n ka dossier ka taga n bilala retard la a ko ma nɔ parce que yen nɔ mɔgɔ tɛ sigi quoi bɛɛ bɛ bɔ a ko ma nɔ yanni n ka to sigi la donc n ka métier dɔ kɛ je n'ai qu'à choisir entre la couture et la coiffure n ko a ma n ko non je vais retourner de venir au Mali a ko non donc a yɛrɛ couture choisi a ye n bila a la Dieu merci ça va ne bɛna sɔgɔma n bɛ n ka baara kɛ ni marché sumayara n bɛ n ka dugu ta minɛn ta n bɛ taa n ka dugu taga la n bɛ taa n ka marchandise ta Cotonou Lomé Dakar n bɛ doni siri ne ye doni sirilen ne kɔfɛ i b'a fɔ ko n tɛ taa n'a ye n bɛ taa bɛɛ placer ka na ka tila ka segin ka na tuguni n b'a fɔ n sɛgɛnna mais n bɛ ji bɔn kan ka tila ka na n sigi machine kɔfɛ ka n ka kalali kɛ n ka client dɔw yɛrɛ bɛ yen ni ne tɛ u b'a fɔ ko ayi k'i kana n ka baara di mɔgɔ wɛrɛ ma o sɔrɔla mun fɛ cɛsiri ni n kun ye n sigi ka n bolo da n sen kan a tɛ ɲɛnabɔ ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye surtout musolakaw an kana an sigi k'an bolo da an sen kan n'i y'i bolo da i sen kan i ta ye mɔnɛ n'i y'i bolo da i sen kan hali bɛ den min wolo bi a t'i bonya n'i y'a mɛn den b'i bonya a bɛ bɔ i yɛrɛ la. Adamu Teli ka wulikajɔ ni cɛsiri nin baara ninnu na a ma foyi bali ni muso cɛsirilen ka den nadon a n'a ka furuso baaraw la baara bɛɛ n'a gɛlɛya de don yalima
Adam Teli baara in kɔnɔ a ye gɛlɛya jumɛn fana sɔrɔ a da n'olu la k'o f'a ye. C'est facile comme c'est pas facile parce que souvent ne to baara la ya hakili bɛ to denmisɛnninw na i mana baarakɛla ta cogo cogo ni yɛrɛ ɲɛ bi kelen tɛ souvent bɛ n to baara yɛrɛ la n bɛ baara bila n bɛ boli ka taa so kɔnɔ n bɛ t'u lajɛ a ma nɔgɔn quoi tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn bon fête ɲɛkɔrɔla ninnu na en général ni baarakɛla tɛ n bolo ne yɛrɛ bɛ si a tele la yan tapi n bɛ na ni matelas in place ye ani sange c'est une fille un garçon n'u sunɔgɔra n b'u lada yan nɔ 6 heures du matin n bɛ wuli n bɛ taa péter ni n b'u ka entretien bɛɛ kɛ yan n b'u ka tenue n'u ka fɛn bɛɛ don k'u ka dumuni d'u ma k'u ka goutte k'u kunna n bɛ taa péter ni bila ekɔli la ka taa musomanin bila ka sɔrɔ ka taa so ka taa n ko ka reveni ka na tuguni maintenant ni bonne bɛ n bolo n bɛ to yan n b'a jateminɛ 20 heures 21 heures n bɛ wuli n bɛ taa so ni n taara so o b'a sɔrɔ u ma sunɔgɔ hali ni min sunɔgɔra n b'a essayer n b'u lakunu n bɛ baro ni kulonkɛni kɛ n'o donc n'u ɲɛ jonna ni n ye fɛn kɛ n'u ye kulonkɛ dɔɔni kɛ 1 heure comme ça n b'a fɔ bonne ma a y'aw da a ye datugu ne yɛrɛ bɛ bulonda sogoda la n bɛ wuli n bɛ na n bɛ n ka baara kɛ au plus tard 6 heures 15 20 o b'a sɔrɔ n retourne na ka taa so tuguni n bɛ taa sɔrɔ bonne des fois dɔw ka kisɛ dɔw man kisɛ ni min ka kisɛ yanni ka se i b'a sɔrɔ denmisɛnnin ka entretien bɛ kɛ ka bila i ɲɛ ni n taara n bɛ n sigi n'u bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn n bɛ wuli n bɛ n'u bila ekɔli la n bɛ n tilen ka na tuguni bon n ka baara hukumu kɔnɔna na ni cɛw bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn an bɛ gɛlɛya min sɔrɔ a la n bɛ gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ parce que i b'a fɔ complet min filɛ la ne bɛ se ka minɛ e bolo 5000 n'olu ko k'olu b'a kala 3000 ne ka matériel sa joli bɛ to ne bolo so bɛ sara courant bɛ sara impôt bɛ sara o gɛlɛya b'a ni tailleur cɛmanw cɛ kosɛbɛ o ye kelen fila fana ne ye baara d'u ma n'u y'a dɔw tɛ wari sɔrɔ a la u b'i négliger u bɛ fini bila mansin kan n bɛ taa ka na o b'a sɔrɔ u ye rendez-vous di mɔgɔ wɛrɛ ma bon ni e tɛ se dɔrɔn n'u taara e ye mɔgɔ min ka fini minɛ n'i ye faux rendez-vous d'a ma n'a tigi y'o fini sɔrɔ a tɛ s'i ma bilari min bɛ se kala la a tɛ s'i ma o gɛlɛya b'an tailleur cɛmanw cɛ kosɛbɛ bon n yɛrɛ ka tailleur kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ n kan kosɛbɛ o ye ni client cɛla ye u bɛ na ni fini ye dɔw b'a fɔ non avance tɛ n bolo a kala i b'a kala u b'a fɔ n bɛna une semaine bɛ taa kɛ 3 mois ye u tɛ na i b'u wele u b'a fɔ banni kɛra n bolo a donna tan a bɔra tan o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ an dun bɛ taa matériel de san n'i taara matériel feereyɔrɔ la n'i y'a juru hali n'i y'a juru ta ni mɛna olu b'i wele ou bien n'i ye juru ta est ce que i bɛ se ka se yen tuguni i tɛ se bon an bɛ taa san jɛ de la ni client sera k'o dɔn an ye an bɛ taa matériel san jɛ de la donc n'an y'a san jɛ la n'an y'an débrouiller ka fini kala u k'u jija u kana fini ta anw fana dayirimɛ b'o de la mais n'an y'a kɛ ko n'an ye fini kala ka bila k'olu tɛ n'a ta u bɛ jouer anw kan dɛ. ni wele kan bɛ Adam bolo ka ɲɛsin Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan musow ma o wele da ye ne ye ne bɛ ladilikan min fɔ wali dusu tɛ kɔ tigɛ yanni ka kɛ mɔgɔ fɛ k'i yɛrɛ fɛ fɔlɔ yanni ka gulo mɔgɔ la gulo i yɛrɛ la a bɛ n fa bolo t'i ta ye a b'i ba bolo t'i ta ye i cɛ ta t'i ta i yɛrɛ ta t'i ta ye bi ne b'a fɔ alhamdulilayi Dieu merci fɛn tɛ n bolo mais fɛn bɛ Ala bolo ka sɔrɔ mun fɛ o sɔrɔla n ka cɛsiri fɛ. Safiatou Lala Kuyate élément ɲɛna kojugu n'est-ce pas a tɛ tɛmɛ nin kan ni mun ye an ka dɔgɔkun muso cɛsirilen kosɛbɛ Adam Teli awɔ Lala i bɔra ka ni musoba in ye sisan Adam Teli non seulement muso cɛsirilen don baarayɔrɔ la muso cɛsirilen don a ka denbaya la bari Ala ye a cɛ min ji dɔgɔya an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ a la a silamɛso bɛɛ lajɛlen Adam Teli bɛ na ni denmisɛnninw ye kuma la ko ni seli baara sera an tɛna n'i y'a maga awɔ ɲamɛ sange siri denmisɛnninw kunna atelier kɔnɔ wallahi ka baara kɛ o kɛrɛfɛ n'u taa kuma sera ekɔli la a b'u wuli k'u labɛn ka taa n'u ye ekɔli la wallahi c'est pour dire que ni mɔgɔ dɔ de don a bɛ se ka kɛ hali cɛ ta yana ka fitinin min to yen a b'i sigi o kan a bɛ mɔgɔw deli an cɛ banna denmisɛnninw b'u bolo a ye ɲɛma
Elle a voulu chercher pour elle-même. Voilà. Ni anga musu chesirle Adam Tedi ko jira an laje bagaula. Al saka fu nyana lala ko anga ribiki musu chesirle dalelendo. Dalelendo jukoro madu bagawi ani mo mu be fe ka temaka. Tellement ni be fe ka musu chesirle rubrique sponsorisée là anga neke juru sirabi 77 54 67 81 aywa ni yoni na sinafoka na fiwena mun da fiwe Safiatu mo kuma da idan na ka jigite ma sinafoka ni ngalike ni afo siga kan ba marangala e bu sigile me ga fo me hinne da laje afo siga kan 77 bi olon vla no olon vla 54 bi dum nani 67 bi oron olon vla 81 bi shegini kidi voilà donc sinafoka ni na fo mboli 77 54 61 et 67 81 aywa ni mi anga ni nege juru siran wole ami nyogon soro baraga nga taka siran fe amo ira nyogona ni be ka teme musoyate mone rubrique la sanfe walma ni be fe ka ke adukoro madu mbagai organisation féminine bola muso jekulu bola we anga wole kan kanyashi ala jabogoma ka foli anita sibla kuma mube ukachi ubla alam sadu ya ofe kasi ko musoyate mone be nabo amna bimuso chesele joy mubu ka chubla ka sika ankono anga foli buye malikono maliko kan mogo be ka weli kelala mogo be ka weli ke ka foko émission jem kwa atakabulu kan rubrique ya kan abena nini aywa o bale da ka foko bala takabulu antisika mogo te fo yire chila anta ko kan ko sa ma fo akafsa na la sona abena amu fo uka lajelila anuka blastra kanyuma kosebe kafuye ko dinku he anga muso chesile bi doko kunko na sona la ndoko muso do furu la kosani na masekata ka furu silaka yoni na mbafu fo ya fo Abidjan kosebe ndoko muso juma do Fatuma ta sidiwe Fatim abika jemgana je sanga ngono aywa kamera be Fatim fo ma kwa me kuntu ke Fatim da fo Côte d'Ivoire o ba fa ko al sala furu ni shibe amina ya rabbi bulo chama mbwala amina ya rabbi la ka keshi ma fla amina ya rabbi yorola ama fo la jebra ko ni mu anga ni dogo ku muso ya te monei ko sebe ma fu ko ala kambe dogo ku wala amina ya rabbi Safiatu amina ya rabbi Safiatu ami yere fuki barkada amaro ka fo yere fana chesiri lendo ko sebe barkada ka ni wuli John uluti sega sabati ni chesiri te iyerela o iga bimso chesiri le ami fuli kerengene ka nyeshin ayere fana mani o Adam Teli ka fo ami ala deli ala ka sugu ja kosebe client ngana client ka bo mali fan be fe kana finundi Adam Teli ma aka kala yasa obsika deme ka demsenu nga musaka o kechugo amina Safiatu ka seki blasra jam kan konnana super samba alika nobla bambule ko falaw ka nga falaw nani o ametoa unyamada ka so ka Safiatu siribe blasra noye ka fo ala ka dogo kumere irana Safiatu amina ayo bala ayi kasi munane anga bala unani ido ni ne bala mani bala ta kasi tanya anga bala mani pandani bala mani pandani bala mani digidani bala mani idoni bala mani bala ta kasibanye mami mana bala mani alabi mami mana bala kasi alabe bila Jaga saya
Super Samba ni tun ale ka nobla e kan ka falaw nani ni tiɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an ka hakili to falaw la ka hakili to yatimɛw la barika da kan mɔgɔ si ka laɲini tɛ nin ye a ka di bɛɛ lajɛlen i ni mansaw ka kɔrɔ ɲɔgɔn bolo u ka se k'i tɔnɔ dun e yɛrɛ fana ɲɛ ka se ka mɛn u la nka ni ala ye min latigɛ jɔn ma o de bɛ kɛ donc ni an y'u ye latigɛ kɔnɔna na an ka hakili t'u la k'a fɔ latigɛ in tun bɛ se ka boli an kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan nka ala ye olu de kanu a ye k'a boli olu kan donc u ka kunangoya tɛ u ka foyi tɛ ala latigɛ de don donc an ka hakili t'u la jango nin kalo in yɛrɛ la ni kalo kɛrɛnkɛrɛnnen de ye k'a bila dɛmɛ bolo kan k'a bila den kɛrɛfɛ kɛlɛli o bolo kan donc o siratigɛw fɛ kunu an da sira ma jɛmukan kɔnɔna na yan nɔ kunu fana an ye a parrain national u ka laseliw latɛmɛ a ye welekanw kɛ bɛɛ y'a ye donc an ka hakili to ɲɔgɔn na nin kalo in kɔnɔna na kosɛbɛ a nafa ka bon barika da kan jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye nin kalo in de kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin ye a ta ko 30 de ye u fɛ ni o ye mois de la solidarité donc ni ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye bɛɛ lajɛlen bolo Mali kɔnɔ Mali
kɔ kan madama ni ye maliden ye k'i be i faso fɛ donc nin kalo in kɔni bilalen no an bɛɛ lajɛlen ka bolo kan an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc o siratigɛw fɛ ɲɔgɔn dɛmɛw kɔnɔna an ka hakili to fala ninnu na k'an hakili to yatimɛdenw na k'u nani o ka di ala yɛrɛ ye kojugu n'i ye dɔrɔmɛ kelen don ninnu na ala de b'u sara ye min na ala yɛrɛ de bɛ o dɔn donc o siratigɛw fɛ an ka hakili t'u la kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa mois de la solidarité in fana a ka d'an ye mali kɔnɔ mali kɔ kan an ka jabarani lajɛbagaw surtout an bɛ wele kɛ ka ɲɛsin olu ma olu yɛrɛ fana ka dɛmɛ ninnu u ka ta ba la parce que nin kalo in dira an ma o de kama an y'a fɔ kunun ni plateau kelen kan yan n ko dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen ma ca dɛmɛ bɛɛ fana tɛ wariko ye dɛmɛ sugu ka ca i bɛ se ka hali mɔgɔ dɛmɛ ni hakilina ɲuman ye i b'a bilasira a ka diɲɛnatigɛ taabolo ɲuman na o bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ dɔw ye donc an ka du kɔnɔnaw la an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn sutura an ka ɲɔgɔn mankutu an ka sigidaw la an ka koto ɲɔgɔn ta la an ka baarakɛyɔrɔw la an ka koto ɲɔgɔn ta la an ka ɲɔgɔn kanu an ka ɲɔgɔn bilasira an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n dalen don a la mois de solidarité yɛrɛ ko ka bɔ a la an ka jamana mako bɛ fɛn min na sisan nɔ o de ye dɛmɛ ye barika da kan ni dɛmɛ yɛrɛ tɛ foyi tɛ ɲɛnabɔ n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔna na an dun bɛ wagati min na wagati nɔgɔn tɛ an bɛ ala deli ala de ka se ka a nɔgɔya n'o tɛ an bɛ waati min na bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la mali kɔnɔ mali kɔ kan k'a fɔ ko nin waati in na mali dɛmɛ bɛ mali mako bɛ dɛmɛ la a mako bɛ kutu ɲɔgɔn ta la a mako bɛ adamadenya yɛrɛ kɛcogo ɲuman na yaasa bɛn min bɛ ka ɲini su fara tile kan o ka se ka sabati an ka jamana o kɔnɔna na donc o siratigɛ fɛ yanni an k'an kɔ don ɲɔgɔn na jɛmukan kɔnɔna na an bɛ taga an ka an karamɔgɔ a n'an fa a seyidi sherifu usumani marani hayidara cɛkɔrɔba hinɛnci hakili la nin kalo in ni o ye mois de la solidarité ye a denfaya delila ka di a yɛrɛ ma ka tɛmɛ an y'a fɔ cogo min na kunu seko ni damayira sugu bɛɛ kɛra kalo in kɔnɔna na ka se ka kalo in nafa yira maliyɛnw na donc yanni an k'an kɔ don ɲɔgɔn na ale ka conseil bɛ yan nɔ n'o y'a ka bilasiralikan ye an b'o ɲɛmada dɔɔni ka sɔrɔ ka na jɛmukan datugu. lahara bɛ gɛlɛya koyi kuma caman fɔra koyi ko caman kɛra koyi denw fagara mɔgɔw fagara dabalijuguw kɛra kumajuguw fɔra o kiiri tigɛyɔrɔ bɛ chauffer de mais silamɛw sirannen jibrila nana aya jumɛn di kira ma a ko wa anjayna allazina amanu ko silamɛw k'u hakili sigi ko minnu dara ale ala la anjayna allazina amanu minnu ko ala ye kelen ye n'u tora a kan ala ko n b'olu kisi nka k'a fɔ i dara ne ala la tɛ dɛ wa kɛnu yatakun wa kɛnu yataku ko ka fara kan u kun bɛ siran ni ala ɲɛ suratu namli don aya 57 an ye mɔgɔw kisi minnu dara ni ala la o dama tɛ dɛ ko wa kɛnu yataku u ye ne ala ka daw bonya n k'u ka min to yen o y'a to yen ala ko an ka min to yen an k'o to yen dɛsɛ kɛra nin de fɔli la ka mɔgɔw nɛgɛ dɔrɔn. Amzami yu fo kɛnɛ in kɔnɔna na kosɛbɛ ni o ye cɛkɔrɔba fonisire ye jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o ma ɲɛma don a silamɛya dɛmɛtɔ ansaru olu ɲɛ jɔyɔrɔ don an fana karamɔgɔ a seyidi sherifu usumani marani hayidara ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka lase an ma jɛmukan kɔnɔna na fo bangoni janginɛbugu la an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a ka sotigi muso bɛɛ lajɛlen fo ni o ye an baw ye u ka bilasiraliko ɲuman na jɛmukan taabolo ɲuman kan ni ne fana bɛ a to an bɛna jɛmukan kuncɛni yɔrɔ la bi an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni bi alamisa ye ka se ka o da aw tulo kan o de ye nin ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni maa minnu ma se ka bɛn ni a ye nin sɔgɔmada in na sufɛ 23h30 ka taa bila 0h30 la segin bɛ kɛ nin kelen in kan ni ne fana bɛ dansigi kɛ nin dɔgɔkun jɛmukan na ni ala sɔnna n'a ye an kɛ dɔgɔkun wɛrɛ jɔn ye ni o ye tɛnɛ nata ye an y'a bila yɔrɔ min dalen don a la an b'a ta yen nɔ ni kunnafoni caman caman ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko min ye Samayira Sanogo ye baasi t'a la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na dɔgɔkun daminɛw la a bɛ jabaranin ka baara wɛrɛw la komi jabaranin baara ye jamajɛ baara de ye a bɛ Sherifula Teli ka baara wɛrɛ de la nka ni ala sɔnna ni ala ye tɛnɛ wɛrɛ yira an na aw ni ne ani ale an bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmadunu kɛnɛ kan ka se ka a ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaajɛkulu ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn b'i sigi ka sɔgɔmadunu jɛmukan ɲɛmada Sherifula Teli jabaranin sanfɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ nin kɔni bɛ dansigi kɛ bi ta la nka ni ala ye dɔgɔkun wɛrɛ yira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin wagati kelen in na an bɛ k'an bɛɛ d'aw ma k'a fɔ ko ala ka tɛnɛ wɛrɛ yira an na aw bye bye. Ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga
wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn ye star ye dɛ. mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye. n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ. zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye. Yeah.